فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنو كعلى بركة مسمي على كرا دانكا كفر سوغوتيغي katlaka afusajie ana kono fem bela jilenye ambisalaka ana somogo ani mawo madi yutu nyonya fokata jodunse ala kanen au baye o jama kulu sanuma infe. Falhamdulillahi rabbil alamin ni anye bamako yirmajo estadi 26 mars konnana kabo mauludu ale denguni suma min kara kabbe novembre kalo ale tle sabama sambafla ani muga mimbe labbe Jamiatul Ansardin International fe sango san nin kene sanu man bayinkan ambawla duniya kafo baraw damnena yani an karamo a Seydi Sherif Usman Madan Haidara aleka kenesro folikaun kera ni kan chamanye fokata se an karamo a Seydi Sherif Ahmad Tijan kala seluma ka keren yala folika munu kera kauna anga jeka anyima daw fe fontibila sin soro zolo yeppe ka pe maburuma bobe plein bobe fi yeppe ka pe wiri yena mama sin soro buruma wuro ndangama ma wuruma wuro jankere sarape ma pe ka pe ma manka wo belma menko belma wo tiye ko bok soro asoro ma yiri ma wuri pe algine so bok soro asoro ma yiri matike danga fara so ma wa danga yakaso ngona pie pe ka pe wiri onso dia nda haire ko min koro gun so ngona nya ase mam so nza ya mesu na je ko soma pesu dia bobeti bofina bowle pibeti bangone degana bozo soma tumanta yerom pere vigile sora ma chafi gardi France sora ma vigile France sora ma men wirim bobon malaza me bobeza France sisu ma pika pe fo pe wona wuro wonni me nanya ire irama wuro dobe na ire irama herasuna wuro so ma ire na ye bene ye yo herasuna e wa zo bin na be ura tabarika ya ben yok muso ura tabarika ura nimna nyairi rama nkaramgo soma zosu siken kuna dona animala para selamen peka pema uro ma kwe mama bonni mena nyairi rama nye fope infope bin ya fope francisu nsu dia nimen da haire ko soma korosu pisu dia bobena zebe meda meira sisu na berda sunebe assalamu alaikum uro dobena rama okofe aminata miangala Drissa Damele. Drissa Damele. Yi pire bien. Na foka mianga ber meana. Na mianga jona piake mo ana oshare. Na jamu sam kono ta'ofen ngal nyakana we mukleo kapaga. Basana ta'ale kene. Wa pachangemge. Se selabi nyewe mwe. awu nona wake jewul simuni na kuran lewe kengni na gurna we ya pere baija na misri yenga kawemu donc na guri na wake jewul ko harni na la ya kawemu la ka kawo ku shari we shari uda na ju changa wapa ya warwa'i uda lui wapa ya fimar fiyam ushim dakafi wapa kadai po kawemu la kaka we pour forget meana we pour ber we faut quand mu menga ber meana na menga joyo na pe ka lo mu fona shino ko yiragna we wa fenniya lebi dur lawa na we kuru kle mal fakal fa we menga na nya we kur na we pred na o charne we badaw alsa kle fa ga nyo kengni na gurna lisha kle su chumka u ke maana no nya haidara una hochuwa uni bichuwa ulanyu dakamu ube yauka dofana shina kongi ragna awefu awi na kamianga ber meana to kishika kletu dumu sisa mianga tebenen ko fe amnata Senefo Abdoulaye Traoré Sikasso Abdoulaye Traoré. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Namba chebi tirang fungui mi funa yipunna Abdoulaye Traoré mayore sukole donc malum kenan na wunyeninja na kenan tingfo wonya
Sirif Ousmane Malan Haidara. Donc ma bien puni chéri nampombi jatrebi fin ayere ota yere ma nonare donc clé bien puni njame noronga pino pitié clé o yini yare kan wa clé tutu mo pi clé bien puni kan donc wukini de on yawi ni ya fungere clé kini nyinga le sawu tianga wa donc ma be puni chéri assalamu alaykum wa rahmatullah Aminata Bosoka ne la sisa Almami Traoré Bosoka. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Insira kere anna insani kere mansambe baga game bebe bon ina game way Mali baran kurawen buren Nega sate 26 mars Slamen Sambega Boituen Jomway Maluru Buren Sababuni Nyonu Mansamba Game Bi Imbieto 14 crown Insieto Alama Foya Impa Nyonu Wevuan Imbea Maluru Buren Ji Bongo Sabo Mali Sabo Dian Sabo Ayate Nyonga Fumempa Ateke Nyon Sana Inse Nya Duwauru Imori Bureme Nyatoya Ousmane Maran Chirva Hedra Anna vous isini Kentamadana Anna avu intimbo fana vous Nyonu Inga Sambori Alana Kizitin Yarabi Anna kuna segasina Mumpeta kuna sene ina petenchi isini morbure na chimboy Nyonu ngabara jemwembo Asa mboy ayin kai Asa bantang in Anna insani kerang Assalamu alaikum. Sisa Aminata Koroboro Kana Isa Maiga Koroboro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammad وآل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله. أيني زي كوربوري زي كانغو استاد 26 مارس هونشينو warar ma nda warizo nda warahama kan shigane isa maiga ngano hakaka shalan warshe nda wardu motionno 26 martira wo kirgawiri irko ga ngati irko subhanahu amajiri bobo chebe inda warshe idal faga kanti as-sayyid sharif usman madani haidara irko subhanahu amano alumuru amano gahambani amano halashi amano kukorgumai irko subhanahu amir gendi abande amma wokai gaba ya har korborai zai she war hunde warga dia dumo kurgone honci jino donc war hunde warga himaka du lakal fo war maka irmata fo imma as-sayyid sharif usman madana haidara faba irko dina kan akata irshe cimoga wodinga hasa hakan isa mai gashi aiga hansaka bina kanai nda war yadi war yama war jindai esad 26 marsura hoci jino aiga wirin koga irko subhanahu amal barkan da lumur da ga hambani dan inda walla wodin banda ga haya kukan wargate waka irma dicere irma tafo irma hanga irko nanga dia bande irma hanga as-sayyid sharif usman madani haidara bande kangati irko dia hama kangir kabeira hoci yuno aiga mile aiga tamaha ngati hoci yuno nda honzaro nda hando kallirgo imana shikka kudangara kanti irko dia agir gameira donc aiga hansaka war kurfo nda foyan kanshinda kaido irfaga kanti as-sayyid sharif usman madani haidara irko magayan dirjine irko subhanahu ta'ala amanu alumur ndaga hambani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sisa Aminata suraka kandela Mbare Kulibali mna suraka fo kabonara Mbare Kulibali suraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المسلمين والمسلمات، أنا اليوم فرحين حتى في هذه المناسبة اللي هي عيد ميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللي هو أفضل خلق الله. اليوم هاي الجماعة جاية من كل بلد في الدنيا، جايين لأخونا ووالدنا وشريفنا السيد شريف عثمان مدان حيدرة، يكان نساعدوا في هاي العيد الكبير. لآد خالق السنة حد يحيى إليه ويموت إليه، ياك احتفال بعيد سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هاولي يقولون لكم أن الاحتفال بعيد مولد رسول صلى الله عليه وسلم بدعة، لا تسمعوا كلامهم. حنا خلقنا إلى هذا ونموت إلى هذا. إذا نسلم إليكم بالحسانية، طالبين مولانا يعيدها إلينا وإليكم بالبركة والسعادة. ياسر منا السافر عام الماضي ما سافر السنة. الله يعطينا يعطيكم العافية إن شاء الله. الله يرحم موتانا بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم مبارك كلبالي من نوارة في مالي. السلام عليكم ورحمة الله. سيسا أمنا موسيقان دفو سوري حسيني إدبون دوينام تزاغد نشويتانا سينغر غومن وينام يورا البركة سيدوني نيمان نابن يلاهر نيمان نابا لدليبن كوس نيمالك لغرون كورزوغو سبا محمد نيزا كريم لا صحابسا la nedo ners nam probam bane popel malon tonta alkiyom dare naze ka posum posama fajil kepi nedo ners ye bayiri nyi mali wi mbuisana sa fajil kepi ti diktaba sad 26 mars point runda zabra nanki dem ne nabiyam ndogma ti ya zulu kurala runda et bon hada wende tigim zama lafi wi tab lafi la lebon pour karsam kasnga ed waliwa nabiyam yaknga sayyidina ali yaknga siya as-sayyid sharif usman madan haidara mos wende to wonnam pasa nyoro wogolom la kaw bebra bala tilga hanzot fajil kep bala yi sababo ti duni wo fajil kepe moy mbasinda yim yalni se l'islam dina point ti sampanye nda sababo woto to wonnam pilin la atenganga yik duni wa sanga son fiir telam bala neba wisra fajil kepe radi kamen l'islam tia pousse rayenye nyen wanyi sababo mven adam bi sa fa ner woner handat sida tufrik al kawla yo basmbi al qur'ana pour wasiya bay'atul islamiyya wa ngile fu zugodan li bagnen tira remosa fi l'islam man gada met fla haraf ndat arzina bufton rom pame ril ton patar bumun ton ko et te kayar pousa barka mbos wende aneza karemba ne kombala yagam sa fajil kepe te wendam man bu gudum karanga la pirisbo ndat bum dingin komba la lebon poser ma business mpaton ta voyra ponka ob togleb sunya la yila anya namba te wonnam san sake samikti adam bi toin paya azingi mpusa te wonnam dere ner fa hambe be mana ania ntogle sura voy kanga ponti dos ni ngina mana ner fajil kepi pam dala me rilet nam pusar kar samba yita zami haidara arunda haidara abiyo haidara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siza tamashek Aboubacrine Goye alemna tamashek fo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asi sallam maghfaletti lama utmashaq وراه ظهر ربندا ولا ما ينقار ترام فلاس السلمة رقل سلانت قلت ما شق السنن فلاس سي شريف عثمان مدان هيدرا دغ الدنيا تاردها شديدة ورا الزمن تانا الماش محمد صلى الله عليه وسلم الزروية النساء قال نقرأ ذلك التماشق لهذا اللان نسلم التنس كالتماشق اللان الكامنين الفاتن
الكامل يا سيد شريف عثمان مدان هيدرا السيسان فالتلوليان السيسان فالنسنس السيسان فالكلتما شقوي الدفلن دهان كشنان دهان شقعنا هربي كوالنين السيسان مثلا كلتما شافوكنا سنقاسنا الخرجين فلستا يسمنا لو تماشى فوق الناس أفلم يقلدا جاسنا الخرجين جرا أسافو دا نافتا ودفلن نيكال دا ودو كاين نهار ودا أنا قيمة نعم سبما نحكو السكنة نعم السنغال ميلوات دي مالن وردو سندق الخير انظر على الخير دان مسنا فلا سني كاننا تاسو تادغني نسيل مر كلت ما شافوك دي هذا اللان فلا كلت ما شافوك نسن غان الخرجين الشريف اتمسا سي شريف عثمان مدان هيدرا دا كلا توماس فوك نيس غاسن الخرجين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سيسا كاسونغا عبدالله كانوتي Monsieur le maire, Abdoulaye Kanouté. Mbadi Silamolu Al-Nusumu Al-Fenfen Songa Al-Lasijan Alaka Al-Bela Jenu Hamodara Mbesu Mentobi Nomu Subela Heramati Mbela Jenu Rangani Aluka Kilenti Kaita alala fasim bela jeno hamul dara hamu menni ala tasibe otumo ala ka fenfe silamu fenfe na sijan sunto mbangini na ala fe ala ka kene fami alo kunyuma dim bela jeno ma kramo remen gambe sababu ya jano mu Sheikh Serif Usman Madan Haidarati alaka me alanya alaka mauludu kunche heroto otumambe kontono la sila jama bela jenoma alaka nyogon tranke herati hakoto bala sali ala muhammad ni sanga indela mali ho conseil islamique nyemogo ba groupement des leaders nyama ba islamiyat de meton ansaru nyejoro alakira modin sanuma minkara sababu nyuma jema no de السيد شريف عثمان مدان هيدرا نسونديا اني سوا ودي كرا فامبلا جيلين في سابولا علي ري يلي هري علاملي هري كايني اوي باراو نوندو نا تشوغيا منا انغا جيكا نيما داو في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كجمع بدو كرامانتو يلا كوفوني اسلامي كفولي نودي السلام عليكم أمي بمكو سجدا ورنانا stade 26 marsi konana alakira sallallahu alaihi wa sallam alayka bangini unusoja yiralila min kene bi labe fédération Ansardine international fait nabi nyene maya karamogo fait assez de Chérif Ousmane Madane Haidara bi au novembre kalo clé sabaye 2020 obina be mauludu denguni wajil mananka ma batem baraw bulula to ko fleni anga jamana sharia na ladaw ni sigi banu me ke commune min konana ni mairie mogo be olu de be dien bela jelim bismillah commune sisi mairie to gola bagari damele alebina mogo bela jelim bismillah commune sisi mairie to gola alebe accompagner Cheikh Ousmane Madane Haidara ere faso merfe noye Mamadou Yarinankore ani Cheikh Ousmane Madane Haidara sigleme commune mina commune 1 au 5e maire 5e adjoint Amadou Koulibaly ka faranga mo ba chamanka aw bismillah kene konana dama salame ansu ankle na herela ala man shira herela suina kumatna janya ambe jama sanu man fo ko sebe commune sisi mairie togola a maire na a conseil binani duru togola dugutigi tan olu togola
ani an ka surakaso saba tɔgɔ la Bamakɔ yan an bɛ foli bila bɛɛ ma aw natɔ fɛn min ma aw sɔrɔ aw tatɔ o kana na aw sɔrɔ kumakan damadama bɛ n fɛ n b'o fɔ joona yanni wagati ka se n bɛ an ka sécurité mɔgɔw an b'u fo kosɛbɛ bari a ka ca ni san caman ye ni jama hakɛ bɛ dalajɛ 26 mars kɔnɔ yan an t'a mɔgɔ hakɛ dɔn nka an ka finitigiw ani vigile mɔgɔw u jijalen bɛ tellement que hali kala tɛ maa wagasi yan kuma tɛ ka nin bɔ a la an ka foli belebele b'u ye an bɛ an karamɔgɔ fana fo ase Shérif Madani Ousmane Haidara an b'a fo kosɛbɛ bari a denkɛ ye kuma dɔ fɔ yan sisan n bɛna o kelen de fɔ ko ni fɛn fɛn fɔra a ma a b'a fɔ aw ka sabali aw ka sabali sabali kɔrɔ ka dun fɛn caman bɛ sabali kɔnɔ ne fana b'a ɲini jama fɛ n'an bɛ karamɔgɔ tɔgɔ fɔ siɲɛ wɛrɛ an ka sabali tugu a la bari sabali kɔrɔ ka dun kosɛbɛ n'i sabalila i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn fɛn fɔ a ma a bɛ se k'u ta n'u ɲin ye k'a ɲimi mais a b'a fɔ aw ka sabali aw to sabali kɔrɔ ka dun kojugu donc n bɛ bɔ kuma na yan aw natɔ fɛn min m'aw sɔrɔ tuguni aw tatɔ u kana na aw sɔrɔ hakɛto bɛ na sallallahu merci bien an bɛ an ka mairie mɔgɔw fo u ka bisimilaliko ɲuman na o kɔfɛ an ka kumatigiw bɛ yan nɔ ɲamakalaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la numuw ni jeliw ni funɛw ni bamɔgɔw ni garankɛw olu ka bisimilalikan ka kuma ɲama fifa o y'an ka jamana in laada ye o bɛ an fa bolo Abdulayi Jabate. Ayiwa assalamu alaikum an balima cɛ ani muso alisilamɛ bɛɛ lajɛlen n b'aw fo ni alisilamɛya fola ye a balimakɛ Abdulayi Jabate kumakan do ɲamakala bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bɛ yan ani min tɛ yan minnu bɛ so u k'a mɛn k'a fɔ ko kuma dira an ma ko an ka mɔɔw bisimila laada do laada kɔrɔ do dugu bila ka wusa laada wuli ye Bamadani de i ma laada wuli Basitan de i ma laada wuli Basitan de i ma laada wuli Ba Nana Kamanta de e ma laada wuli ɲamakala den n'a ba ni kuma dira anw ma ko an ka mɔɔw bisimila a bɛ siri tigɛ kuma na hali n'a sɔrɔ siri wɛrɛ b'a la kɔni ni ɲamakalaw kɔni kumana ka ban ɲama banna ɲama tɛ kɛnɛ na ɲama t'i la Ala barika la a diyara ɲamakalaw ye nin ye bonya min b'a la ɲamakala kɔrɔbaw n'an taara so u bɛna mɛn salanko an ko Ala ka ɲinɛ jira an na Ala ye ɲinɛ jira minnu na alhamdulilayi minnu ma yan sɔrɔ nun tanyana Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na Bamadani den nin kɛnɛ kelen in kan ne jɔra k'a fɔ maire seginna a kuma kan sisan dɔnkili min ye dɔnkili yɛrɛ bɛɛ la dɔnkili sarama ye ni n b'a da généralement ka di mɔgɔ ye o ye sabali kɔrɔ ka di i m'a ye maire seginna a kan sisan maa sabalilen de bɛ se ka nin kɛnɛ in basigi tan n tɛ n'i y'a fɔlɔ i t'a laban n'i y'a fɔlɔ i t'a laban ya rabi Ala san o san kɛnɛ ka nin kɛ Ala k'a ɲɛmɛ i la i bɛ kuma minnu kan k'a fɔ ya rabi Ala Ala k'a mɛn tulo kunnandi di an bɛɛ lajɛlen n'an kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan hali minnu ma se yan parce que n'aw y'a mɛn aw de bɛ se ka taa lase olu ma a diyara ɲamakalaw ye ko an ka kuma ɲama fifa ɲamakala kɔrɔbaw b'a mɛn inshallah Haidara Bamadani de a diyara n ye Ala kana k'i ma fitiri wale ni nin ɲɔgɔn na cayara an bɛ sabali maa o maa sabalila i ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i sabalila i bɛ diɲɛ sɔrɔ n'i sabalila i bɛ alikiyama sɔrɔ n'i sabalila i bɛ nafolo sɔrɔ n'i sabalila i bɛ sanga sɔrɔ n'i sabalila i bɛ dawula sɔrɔ n'i sabalila hali i b'i yɛrɛkun sɔrɔ wa n'i sabalila i bɛ don alijanna o de y'a to salanko ne kulo la yan ko sabali kɔrɔ ka di jama Usmana sabalilen bɛ foroba Ala k'an fɔ sabali la Ala ye sabali da a ka
jɔnkuna di de ma dɛ a barika ye bani kuresi ni bani yasimu ka kɛnɛ ka banna ni alikiyama ko latigɛ ala k'i sɔn sijan ni kolaban ko ɲuman na dɔ ala k'i mɛn kɔrɔ ɲamakalaw bɔra kuma na dɛ wa kuma bɛ aw bolo ni min ka bɛ kuma mikoro filɛ a barika bani merci. An bɛ Abdulayi Jabate fo a ye kuma ɲama fifa ka kuma dayɛlɛ o la sisan an bɛna kuma di an ka tamani maire ma monsieur le maire Mamadu Yari Nangore k'a ka bisimila ka dakuruɲɛ 2 fɔ tamanika bɛɛ tɔgɔ la. An y'a fɔ nin événement in a bɛ direct la radio caman kan, an ye dɔw tɔgɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnma page Facebook caman fana bɛ yen nɔ minnu bɛ ka bila ni mɔgɔw ɲɛ bɛ min bɛ ka kɛ ani min bɛ ka fɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye. Tamani bɛɛ tɔgɔ la, Barawuli cercle ni Segu région bɛɛ tɔgɔ la. Puisque kuma ti anw da ni jama in na. Karamɔgɔ, an ye jogo min y'a la faso kanu de don. N'o tɛ anw kuma yɔrɔ ti yan. Nka karamɔgɔ yɛrɛ kɛmɛ ka faso in kanu cogo min na Ala de b'a dɔn. N'an ko an bɛ fɛn fɛn fɔ la yan, wallahi an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. I ka nin miiri diɲɛ maa si la n'a fɔra k'i bɛ bɔ Segu région yɛrɛ la a b'i fɛ kojugu maa bɛɛ y'o ye. An ka foli b'a yɛrɛ ye, an ka foli bɛ naba bɛɛ ye. An b'a ɲini jama in u nana hɛrɛ la cogoya min na Ala k'a bɛɛ ɲumansa kɛ hɛrɛ la. U nana dugawu ɲini min na karamɔgɔ fɛ Ala k'a dugawu bɛɛ minɛ a fɛ yen. Fɛn fɛn ni Ala ta bɛ bɛn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲɛ ka d'u ma. Ala ka si ni kɛnɛya di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma. An bɛ laɲini kɛ Ala ka jamana jigi basigi. Karamɔgɔ bɛ laɲini min na jamana ɲɛ Ala k'a dɔn a ye. An y'a ɲini Ala fɛ hali ni mɔgɔw m'a dɔn Ala k'a dɔn a ye. Ala sago a sago sego cogoya la. An bɛ an fa fɔ monsieur le maire Mamadu Yari Nangore ale ye tamani maire ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Ansardini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ko ka kuma di an ka président d'honneur ma Elhaji Mahamadu Tarawele n'an ka Masikaso Madu. Accompagnélen do ni président d'honneur Mamadou Traoré Bamako, Badri Traoré Sikaso, Elhaj Saka Doumbia Bamako, Kassé Mamadi Keita ma Côte d'Ivoire. Président d'honneur ou bɛɛ lajɛlen bɛ ka accompagner kuma dilen do Mamadou Traoré Sikaso. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ora ambade assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanga ñinin ko ala fe ka bo shitana toroma amma ka kuma damna ni setigi ala to barakama ye o ko fe amina man kisi ñini ala fe ka jidi an kun ba Muhammadu ka ana so mo ana ka sahabaw ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala ka ne ni aw fara o jamakulu kan. O ko tɛmɛlen kɔ yanni an ka kuma daminɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ an karamɔgɔ fɛ a n'a ka denbaya nin jɔyɔrɔ in na mun kosɔn an kɔmɔgɔw n'o ye an ka biro baarakɛlaw ye bi mun bɛ ɲɛmɔgɔya la bi u ye bonya dɔ ta ka ɲɛsin anw ma ko anw minnu ye ɲɛmɔgɔya kɛ kunun n'o ye wele ko président d'honneur. Diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire b'o la Burkina Faso b'o la Mali b'o la ani Alsar bɛ jamana o jamana kɔnɔ a président d'honneur bɛɛ lajɛlen tɔgɔra olu fɛnɛ o ye diɲɛ di ne ma ko ka kuma ni o bɛɛ kuma ne ye nin kɛnɛ in kan ka jama fo président d'honneur bɛɛ lajɛlen tɔgɔra. O la an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu k'an ye Ala ka se k'an nɛn sabati kuma nin kɛyɔrɔ la ka se ka mɔgɔw wasa. O la an bɛ fɔlɔ ka Ala le fo ka Ala barikada ka Ala tando nin kɛnɛ in kan. Ala min sɔnna ka bi jira anw na an ka se ka bi ye o ye Alahu Taala ka nɛɛma dɔ ye a n'a ka cadeau dɔ ye ka di anw ma n'o ye anw ye président d'honneur ye. Baara in daminɛna don min a don mɛnna a don ka jan a daminɛna cogo minnu na n'i y'o don o kɛcogo filɛ ka bi filɛ i bɛ Ala fo k'a barikada. O sababu la Ala folen kɔ k'a barikada an bɛ foli ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o ye an karamɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka foli ɲɛsin a bangebagaw ma
minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na ka ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o la ala k'o dayɔrɔ sɔn minnu b'an bolo kɔrɔ ala k'olu mɛn an bolo ka laban ko ɲɔgɔn di an n'o ma o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ tila ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ nabaga bɛɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ la fɛn fɛn y'an sɔrɔ nin kɛnɛ kan ani minnu ma se ka kɛnɛ in sɔrɔ k'a sababu kɛ dɔrɔlaw ye o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ foli ɲɛsin an ka jamanaw faamaw ma faama bɛɛ lajɛlen faama bonda kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani jamana marabagaw kunu a n'a mara bɛ minnu bolo bi an ka foli ani barikada bɛ o ye an ka diɲɛ jamanaw bɛɛ kɔnɔ mali dɔrɔn tɛ o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ a ɲini alahu taala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo alahu taala ka o jira an na an bɛ alahu taala deli sijan ni kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ ma k'a ɲini alahu taala fɛ ala k'a mɛn ɲɛfɛ anw nisɔn ka di nisɔndiya min ni an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na n'o ye président d'honneur ye sabu alahu taala ye fɛn min kɛ an ye an karamɔgɔ a ye baara in kɛ a seko dama yira la ala sɔnna ka se ka cɛw d'a ma n'o ye a kɔ yɛrɛ ye bi n'o ye a denw ye olu jɔra jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min o y'an sɔrɔ o de y'an nisɔndiya fo ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan an taara fo ka dugukolo min kɛ baara in dɔ de bɛ fara kan sa dɔ tɛ bɔ a la a bɛ diɲɛ jamana minnu kɔnɔ bi an b'a ɲini alahu taala fɛ yanni ani sigi wɛrɛ cɛ ala k'a se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na ala ka diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fara an kan an b'o ɲini alahu taala fɛ ala k'o k'a ka laya bonya kosɔn k'o kɛ kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn k'o kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasul wasali wasalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh assalamu aleykum. an bɛ an fa fɔ elhaji madu tarawele ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko sikaso madu o kumana président d'honneur bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sisan église évangélique olu tɔgɔ la docteur Nuh Ag Infa Yatara docteur Nuh Ag Infa Yatara ale bɛna bisimila kɛnɛ kɔnɔ église évangélique tɔgɔ la. Assalamu alaikum tous les musulmans du Mali. Nous sommes venus souhaiter une bonne fête à Ansardine International et à tous les musulmans du Mali qui fêtent le Mawlud. Ako unana same foli ke ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ni Mawludu kɛla bɛɛ lajɛlen ma Mawludu kadira kɔnɔ. Au nom de l'AGEMPEM, c'est l'association des groupements des églises évangéliques protestantes du Mali, nous sommes venus les saluer. Église protestante ni chrétien dina bolo farado o jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u n'an bɛ foli la. L'AGEMPEM salue particulièrement votre leader, le shérif Ousmane Madani Haïdara. Ko silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛjɔyɔrɔ a se yɛda shérif Ousmane Madani Haïdara ka fo. Nous témoignons avec le Burkina Faso et tous ceux qui l'honorent que c'est un homme de paix et c'est une chance que le Mali ait un homme de Dieu comme lui. Olu b'a seereya ka fara Burkinakaw kan k'a fɔ ba Madani den ni Basi Traoré de a se yɛda shérif Ousmane Madani Haïdara maa min don danayama don. J'ai dit que le shérif Ousmane Madani Haïdara est un digne fils de Kankou Moussa qui dans son empire du Mali. Kankou Moussa ni oye anga jamana mabaye o bona doye ba Madani de mandingono. Qui a eu le Kouroukan Fouga, une constitution et qui est reconnue même aujourd'hui dans le monde entier. Et pourtant, il avait les musulmans, il avait des animistes aussi dans son empire et tout le monde vivait en paix. Jamana sharia sumba no ye constitution ye o yera mandengono ya diema be ki bolomada o sharia sumba min fe o yera Mali jamana kono anga tariku kono. Le shérif Ousmane Madani Haïdara est un bon fils de l'ancienne université de Sankoré de Tombouctou. Sanve kalanso min be Tombouctou ka fe ko Sankoré ba Madani de bora o doni ba ba fenena. Quand Tombouctou était à sa gloire, il n'y avait même pas les grandes universités européennes d'Oxford ou de Cambridge.
Mali jamana tɛ bila jamana ye o sanfɛ kalanso sankore in a bi a ka ɲɛnamaya la tuma min o y'a sɔrɔ jamana caman bɛ yen setigi jamana don i ka sanfɛ kalanso tɛ yen n'o ye université. Et sa gloire rayonnait dans le monde entier. Wa a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ sanfɛ kalanso université sankore. Et pourtant il y avait le judaïsme, il y avait le vaudou aussi qui existait à Tombouctou à la même période. Abarata tabolo ni bolo ko judaïsme ani vaudou ni oye Benin jamana bateau ye jo bateau o bɛɛ tun bɛ yen. Et ils vivaient tous en paix et dans la tranquillité. Ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ka ku ɲɔgɔn fɛ diinɛ ko kɛlɛma ye. Nous sommes donc reconnaissants à tous ceux qui sont de ces confréries du Mali, qui sont la grande majorité des musulmans au Mali et qui nous laissent pourtant vivre en paix. O silamaya kɔrɔlen min bɔra Madinatul Munawwara ni Zamzami yu e kɛmɛ k'o cari bi silamaya jɔnjɔn kun bɛ o min kan e sababu la bi bɛɛ ni silamaya bɛ ka se ka ku Mali jamana kɔnɔ ko k'i fo o la. Et le représentant le meilleur pour nous de cette tolérance religieuse, c'est bien sûr le shérif Ousmane Madani Haïdara. Bani o makari ni sabali ni ɲɔgɔn nu diinɛ ni maa jɔn bɛ o jɔyɔrɔ la bi e don. Nous le remercions ici. Nous le saluons ici. Et nous prions Dieu de le prêter durablement pour le peuple du Mali. Pour Ansardine internationale dans toute la sous-région. Que Dieu lui accorde longévité et prospérité. Je vous remercie. No aga protestant nga jakulu nyama ami docteur no ag infa yatarafo église évangélique protestant togola aboraka dakrune sanul malama jamalama mifo kanyashi Ousmane Madani Haïdara ma min fora shirfikela o bela jelimbe ala Haïdara ambassadeur de la paix o temane ko fa amina kuma de enfama imam Koke Kale dakrune flabi abulu. On a fait page Facebook, nous avons la direct là, nous avons Sherifla Duba Duma, Sherifla Akti. Ici c'est Haïdara, il y a Mali, il y a Tidjane Kabo Gabo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نستعين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. على كان بسوما على كان كنجا أقل من الدم على كسوي من كاين إلا داي كنينغا سامنا جوانو بركة دا كوسو أنغا كرامو أنا بالمو أنا تيرو أنا جنيون كانوا بركة دا وكنيكا أما دون كفوني كنين أكاسي كرامو في إن كان وصولي أم ماي أكرفه ويامبولم ملاي بس أني على فهم بديما نيا من فهم باي على ربي من فهم باي من على فهم بديما نيا من فني على بيرك فني وكمنا ولله أمين نبأ بلادين فو منو برا جمنا كوكا منو برا جمنا كودون أشينا مسو أدمسنا مخربا ala kan bɛɛ lajɛlen mago ɲa ala kan bɛɛ lajɛlen sutura an bɛ jamana min kɔnɔ ala ka hɛrɛ caya ala k'an kunnaja ala ka limaniya d'an ma ala ka san wɛrɛ yira an na an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna jannati ma al abrar ya ghafar salli subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ami anga imam fo imam Koke Kale ay do min ke ala ka do mene o temene ko fe amina kuma di Moussa Keitama, le président des associations pour les Mali nankama les APM dakrunya fla obi abolo kene kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe ambal maslame ufo ni islame afolie ni shu barka maina kayini ala fe ala ka nga duwawu bela jale mine ni kra bonya e alayhi salam
nin kɛnɛ sɛwale in ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ maa nisɔndiya mais yani i ka kɛnɛ in k'i nisɔndiya maa min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in tɔbɔtɔ fo ka se bi ma o de ka kan ni foli ye n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye nin cɛkɔrɔba in n'o y'an fa ye a ye jogo matarafa fo ka se bi ma parce que jogo de bɛ se ka nin kɛnɛ sugu matarafa ka se bi ma wa an ka jamana bilama n'o ye Mali ye Mali mago bɛ nin jogotigiw de la bari sabula jamana si tɛ sigi ka basigi ni jamana kɔnɔdenw ma jogo sɔrɔ ka jogo k'u talan ye donc an b'a ɲini Ala fɛ nin donba in barika kama Sheikh Usman Madani Haidara a ka duwawu kɛ jamana in ye a basigi la bari sabula nin jamana in a sɛgɛnna fo k'a dɔn k'a sɛgɛnna foyi tɛ jamana in basigi bi ni duwawu ni barika tɛ Ala yo o barika di ni cɛkɔrɔba in ma wa an y'a ɲini Ala fɛ a ka duwawu kɛ jamana in ye jamana in ka basigi walasa ni jamakulu ɲɔgɔnnaw bɛ sigi Mali fan 14 bɛɛ la n'u ma siran bari sabula a ka di dɔw ye bi ka ni jama in sigi Mali fan dɔw la u ma se k'a sigi ni siran ye ni basigibaliya ye donc an mago bɛ a ka duwawu la walasa o ka se ka sabati jamana in kɔnɔ bari sabula jamana in janfalen don wa jamana in janfalen don Ala ka an bɔ janfa kɔnɔ mais adamaden juguw y'u ka janfa dilan cogo o cogo Ala ka janfa Ala ka se a bɛ so o kɔrɔ wa a b'o nangari diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo de ye nin ye n'i ko k'i bɛ ko ɲuman kɛ waati o waati senkɔrɔ juguw b'a kɔrɔ o n'a ta o ta Sheikh Usman Madani Haidara a sera ka jamana in basigi fo ka se bi ma donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an ka jamana basigi Ala ka jamana in basigi bidon hɔrɔma kama Kira Muhammadu alayhi salam barika kama ka bɔ kuma la yan ka foli kɛ hakɛ dɔ bɛ kuma in kan sɔli ala Muhammad an bɛ Musa Keyita fo a ka dakuruɲɛ 2 la ni karamɔgɔ ka kumaw lamɛnni k'a fɔ kira cikun ye hinɛ de diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ mawludu fana ka hinɛ fantanw la o sira fɛ ale ye malo tɔn 10 de di ko ka di dɛsɛbaatɔw ma k'u ka nisɔndiya ni Alakira bangeni ye k'a y'o sɔrɔ Sherif Usman Madani Haidara la an bɛ a fo o la an bɛna kuma di an balakaw ma tamanikaw bɛɛ tɔgɔ la musow tɔgɔ la an b'a Salimata Tarawele ale bɛna dakuruɲɛ 2 fɔ tamanika muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ Tamani minnu bɛ Segu u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o kuma bɛɛ lajɛlen n'o foli bɛ ale de bolo k'a fɔ nin y'u ka wasa n'u ka kunnawolo kɛnɛ hali bi page Facebook minnu bɛ ka événement in bila en direct en live diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni abonné bayirikaw de bɛ u bolo n'olu sigilen bɛ ka lamɛn u bɛ yɔrɔ minnu na o dɔ ye Savoir FM ye Savoir FM ani Mali Book Amadou Sojo officiel Abidjan ani Bɛjɛ Media ani Yang TV o tuma na an b'u bɛɛ lajɛlen fo o togoya kelen na réseau Mambelon réseau communication Mambelon ale kelen bɛ ka radio so 10 de connecté ɲɔgɔn na radio so 10 Mali kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta u ka radio dɔ fɛ n'o ye Tisa FM ye ale bɛ Ɲamana o ko radio so minnu bɛ ka bila direct la radio so 34 o de tɔgɔ b'an bolo sisan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad assalamu alaikum anjira andina hɛrɛ la k'an si hɛrɛ la an sewale de bɛ nin kɛnɛ in kan anw tamanikaw karamɔgɔ foli dan de don a ye faso kanu ka faso den bɛ kanu ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ lajɛlen ye jamana den bɛ ye tamanikaya yɛrɛ kɛ b'a dama ko wɛrɛ yɛrɛ i mana ye jamana fan o fan fɛ n'i k'i ye tamanika ye bonya da don an bɛ jama bɛɛ fora ka ansari sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ ansari mana tamanika sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ a b'a sɛbɛkɔrɔ bonya tiɲɛna ma dan sɔrɔ o la an bɛ ansari kufu kosɛbɛ ala k'a ye baraji ye a ye ka sɛgɛn ala kana k'a ma f'u ye fiyewu karamɔgɔ ala k'a mɛn ye ala k'a kɛ kɔtɔbaa ɲuman ye
ala ka barka do an n'a ka kɔlɛ la ala ka sini kɛnɛya d'u ma ala ka n'u jugundanya ala ka n'u jugu siwra a karamɔgɔ kɔnɛ kuma de tɛ yen anw da a y'an bonya a y'an sankɔrɔta ala k'a sankɔrɔta ala k'a k'a ye alijinɛ sɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kira yɔrɔma kɔsɔn sallallahu mamadu an bɛ an bamuso fo a tarawele tamaninkaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko kuma ɲɛna kosɛbɛ ala ka o mɛn ka nin sira in taama ani ka nin kuma ninnu lase ka sirifikɛ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ sisan an bɛna dakuruɲɛ fila bɛ an ka kalandenw bolo n'o ye sortant de Medersa Saadou Ziwaza nakama kharij madariso Saadou Ziwaza li tarbiyatil bani wal banat Gawsu Kesu Jara utmana dakuruɲɛ fila bɛ a bolo. ألا ترون كيف يبني ابن مادان وباسط الأوطان بالفضائل بعدما خربتها رذائل أو يا يتغدي jamanaw cilen kɔfɛ ni jogojuguya caman ye ba madani de ani basitan de ye jamanaw jɔ ni jogoba caman ye بنى الأوطان وشرفها فعفى عن المسيء بحب الآباء والأمهات ayaka jamana jɔ ni ŋa faso kɔrɔta o de kama a yafara a nɛninbaw n'a jugu bɛɛ lajɛlen ma ni a bangeba kanu caman ye بنى الأوطان وعطف عليها فأطعم وسقى أكبادا جائعة بهبات ayaka jamana jɔ ni ŋa makari a faso la o de kama kɔngɔtɔw ani minɔgɔtɔw a y'olu ladumuni ni ŋ'u lani n'a bololasɔn caman ye بنى الأوطان وزينها فأحيا وهدى قلوبا ميتة ضالة بعزات ayaka jamana jɔ ni ŋa faso ni ŋo masiri o de kama dusukun fililew ani dusukun saleyo a y'olu la ɲɛnamaya ni ŋ'olu kanda n'a ka wajulukan caman ye بنى الأوطان وصونها فساند جنود البلاد وأسكرها بالمليونات ayaka jamana jɔ ni ŋa ka faso ni ŋo tanga o de kama a ye jamana finitigiw bɛɛ lajɛlen a y'olu dɛmɛ ni miliyɔn caman ye بنى الأوطان وأحبها فأصلها وصولها بين قبائل البلاد بجلسات ayaka jamana jɔ ni ŋa faso kanu o de kama a ye dilanni kɛ ni ŋa bɛn ani keleya don jamana kabilaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra ni sigikafɔ caman ye بنى الأوطان وأشفق عليها فأغاث لاجئي بلادي من جميع جهات ayaka jamana jɔ ni ŋa faso ni ŋa kanu o de kama gɛlɛya ye maa minnu labɔ u sigiyɔrɔ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan a y'olu kulomagɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ بنى الأوطان وكرمها فأهدى لها أجيالا صالحة مصلحة برشداد ayaka jamana jɔ ni ŋa faso bonya o de kama a ye denmisɛnnin ɲinikɛlaw ani denmisɛnnin dilannikɛlaw a y'olu di a ka faso ma o kɛra ni ladilikan caman ye عفو مطعم محيي صالح مصلح مغيث السيد الشريف عثمان مدان حيدر نحن عثمانيون ومدنيون وحيدريون إلى الأبد جزاء متيه حرير وجنة فدع قول الكفر أصابتك جنة فما أنت وذريتك إلا من جهنم جنة فما أنت وذريتك إلا رحمة للعالمين أغاث به الله الورى فهو مزنة تراوي صدى أو زلة تتفيو الحمد لله القدير الجاري في حكمه ما شاء بالأقدار ثم الصلاة على النبي محمد مبعوث رب الأرض للتذكار ثم الصلاة على حفيده المصطفى سيدنا الشريف عثمان مداني حيدر الذي كمل فيه أخلاق جده كفصيحته وسجاءته وحكمته شريف حيدر الذي ألهمه الله بالصبر والزهد والسخاوة في الدنيا
ابن مدان حيدر الذي ثبت الدين به بحكمة موعظته وإرشاده. حيدر بنى قبة الإسلام تظهر خمسها فأسرك بدر صلاة وشمسها وإذ كان موضوع على بر أسها أطاعته جن الأرض طوعا وإنسها وفضل بشبك الفرق مبدأ. حضرة Segu cham kote ko nin kadi shula kumate nyene mauma ala ka baraka do adawla ka kaini wati chugaya ni alai shini kenaya di sigida na tawero an karamago Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ayi laseli minke ana o lasi awma nyinanta kara here la chugo minna ala kan shijo ka sanwereta kono ka here bunya ka teme nyinanta ka ame do ke nimbe sababu nyuma ye ala kramo de sanuma minye noye an karamago Sayyid Sharif Usman Madan Haidara hay sahala ka kenaya dama ka shi dama anaka dimbaya bela jele ka basigini bendu anga jamanen kono anga finitigila kaw ku kisi ku tanga ka awfo ka wale nyumando jamanen kono jamanen koka ka nyine ala fe ya rabbi ala ka segini be nyumaye ka be nyumando ka dimbaya konnana do munun dona ku mine ka hereke anga jamanai foka tase jiya dugu bela jelema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kurasi asimiga